أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أمي ألتان كبركة داي قنمان كسين الله سبحانه وتعالى بلو أكو شيالا كدكا أنا كسمونا كصحابة وبي ni o temena ka boyeno ambe lamene kela bela jilinfo che ani musu arajo majura sijo kono yano ambanga foli nyesin lamene kela o ma tuba kono ya tuba koka jamana kono ani jamana koka anga foli be katara wala nda imbi boli katara city minuma ambu bela jilinfo agence majura arajo majura tuba misiriba ambu bela jelenfo dante foli mina anga dugutiku ambu bela jelenfo ambe almamu fo ambe shirifu fo ambe dina nyamogo befo kalanen kalanaw anga foli be katara bela jelema mandrasa karamogo école maître commandant nuko gardiu meriu anaka conseil ambu bela jilenfo diga kane mo musoton mo amba bela jilenfo doctoro ambe befo radio so barakelaw anga foli be katara bela jilema enya uka sigidoye aw dina uka kalandi ahmad tamba silla tuba majura fiqhu wala anda ode bambulu odongo anye sigi araba sutemene mesigi amajanga ka sababu yake an kun tan cogo yawla kosobe o kama anye doni fo kabla anya bla yero mina ayoro nafa bonya kama ani ayoro nafa mo mako be ayoro la cogo mina ka wala uye aywa ode kama anya jo parce que nan ko ngambo continue mo mako kumbe wala li mina ayoro la o kuntena soro ode kama anya to yeno o yero jumenye sujudu sahawi ni do ba fo ko qablan ba'da mo chama ba doni oyi qablan ba'da mo chama ba nyini ngalike mu yerdi do qabla bisro chogodi ba'da bisro chogodi qabla yere munye ba'da ye munye abisro salla chogodi abeke munde kama ake kunye munde insha Allah an dabina sene bema ka wala mogoye yasa anafam ya munye redido parce que mo chama mba anyini ngalike kuma na munye qabla e munye ba'da e abina fo akafamya sujudu sahwi li ayi shay'in yakunu sujudu sahwi ako fen jumende kodo ni okera ni sunyina sujudu beke wa hali yakunu qabla salami am ba'dahu wal manin yinan sujudu kera aywa abike de aywa salamu blalen ko fe de wan walma ka ko salamu yede do qablan ba'da yede koro odi salamu blalen ye ani salamu blale ko ninde do qabla o ye ka ko anye ba'da koro de akelen ko fe qabla koro de ka ko fenke linye avant yani ka fenke odi qabla après o ye akofe ba'da o kuma na jumen ko fe jume nyefe kuma be yandi nafra ko qabla okoro qabla salami yani ka salamu bla ani ba'da salami salamu bla len kofe salamu jume de kodo ibe salito a chogoyala ibe salike dongo do chogoya mina ibaro ni be boko ni be salamu alaikum bla awo ibna foko awo nimbe bo mbe salamu alaikum bla wala ibo salamu alaikum min blade ibe tentu flamin ke yani ika o salamu alaikum min blade o de to ko qabla salami bo o salamu alaikum o blalen ko fede ibe sujudu flamin ke o de to ko ba'da salam
afamera qabla yani ka kon salam alaykum blalinye salam alaykum jume dongo do ibi salamu bla salla de oyere de kodo baada fana koro de salam alaykum blalen kofe ya famya qabla ni baada koro nindi qabla salami baada salami ni hakilla ni famya akiri re jumenye akiri sujudu sahwi sunnatun muakkadatun sunna gelem badido farda tere sunna dido sali sunna do dido abekedi ni mogo min sali nagasi walma yedo fara salika ni sali nagasi okoro yedo bo salila abe foko qabla salam yani ibe dobo salla yoromina ibi tenturu ko flake yani ga salamu alaykum bla salamu alaykum jumende kodo dongo do ibi salamu blare o yere de kodo yani ika o salamu alaykum fo ka bo salila ika tenturu ko flake ika nyina min kera ka sali nagasi ko dafa ko dla bo o ya qabla salami bo baada salam fana o ye ni do fara salika parce que sali to a chokoyala ni yere ba do ne do fara ni nyoren kan ni sali doye amana fo sali dote sali arni sali bara do de do atanke e ya faraka abikom nafa dote masalan tenturu ye kelende fladi e ya ke sabai walma kalankanga atoko kalanga ke dogola yoro mina e ya bange okoro yedo fara salika okuma no keri bolo yoro mina ibi salamu alaykum de bla folo kasoro ka tenturu ko flake uba fo de mako baada okuma na ninkeli sunna dido ويكون لنقص سنة مؤكدة فأكثر أقول أبيكدي ni suna nagasira mogo min bolo suna kelentere suna gelen suna do beyin olu ka fege me suna do beyin olu ka gele o kuma na suna gelemaw n'olu kera salibaga bolo de abite abe sujudu fly nati no nagasira bolo abe sujudu fly nati aw sunnataini walma sunna khafifataini walma sunna fegeman fla do ba fo ko fa akthar nafo sabanyona do ba fo ni sunna fitini sabachena ibolo okmana sujudu mina tuguni bo ni sunna gelema har ni kelenkira ibolo okmana ibina nay me ni sunna fegeman sabake ibolo ibina nay walma fla okmana sunna gelema jumenye sunna fegeman jumenye anda bina seni fanam bon anya fokoni nagasili kera suna gelemana ibe sujudu flake walma nagasili manake suna fegeman sabala ibi aywa sujudu flake okuma na sujudi meke yoro mine sisan jume parce que anya fo nagasili de do okuma ni nagasili de do ibi o tenturu ko flake de yani ka salamu bla akoro abena fo sisan no doy e ka salije o ni do ka salije ibo ke chokodi iba dlane ka bowa ibe bode ka glan okmana ni do tieni ka salila walma ni do nagasra ka salila ibe ito sali konna de da ko laben folo o de be labeni tenturu ko flaye ka soro ka salam bla uba fo de mako qabla salami mbise kaka ni do nagasra ka salila sunna didu sunna gelema walma sunna fegema fla o de nagasra bolo ka salila non nagasra ibolo ga salila ibi o dafa de ni fe nagasra iba dafa folo de kasoro kabo salila okoro ibi sujudu fla de ke folo o sujudu fla temenen ko fe amba fo sujudu ma ko tentru ko fla ibo tentru ko fla de ke folo no bana wakati mina ibi soro ka salamu alaykum fo o ibole salila me e ka sali nagasilendo e bora salila folo de kafibo glan amanyede amanye hali ni ayasro ati sali chinya ima ke choko kon dlangani ala kambi so abama okmana ni nagasili kera ibolo nagasili kelempew okmana qabla salami de beke ola okoro ibi salamu ke ibi sujudu ko flake kasoro ka salam bla ka ko salamu alaykum blalingi ibi tentru ko flake aw naqasa wa zada ibi tentru ko flake yani ka salamu alaykum ke ni ye jidili ke ani ye nagasili ke amina nagasili misaliya dodi ima salla mogo min ebe ka sali sisan
ibi ka sali fana salla imana kelen sali ka fila sali filanan i kan ka sigi de ka tahiyya kala ala y'a kɛ e ɲinana ka wuli ka jɔ k'a sɔrɔ i ma ayiwa tahiyya kala bon e hakili bi jig'a la fana a y'a sɔrɔ i kunbere ani i bolo bɔra dugumala la ka ban o kumana an b'a fɛ ka continuer parce que i ye suna gɛlɛma fila yɛrɛ de to yan nɔ i ye tahiyya min kun ka kala i y'o to yen nɔ i kan ka sigili min kɛ arakan filanan na i y'o fana to yen nɔ o kumana nagasili kɛra suna fanfɛla la i y'a faamuya o kumana n'o nagasili kɛra e wulila k'i ka sali continuer ni i sigira sali araka laban na yani ka salamu alaikum bila dɛ i bi tenturuko fila de kɛ parce que e filɛ ka nagasili de kɛ sisan i bi tenturuko fila de kɛ ka sɔrɔ ka bɔ sali la i bi tenturuko fila kɛ i bi sigi fɔlɔ i b'i ka tahiyya kala comme kɔrɔlen ni tahiyya kala comme kɔrɔlen i bi tenturuko fila kɛ fɔlɔ k'i sigi tuguni ka tahiyya wɛrɛ kala o kumana ka sɔrɔ ka salamu alaikum bila o y'i ka sali ɲani o ye nagasili fanfɛla ye misali de di ni nin yɔrɔ in ye sinon nagasili ka ca a la kosɛbɛ nagasili bɛ kɛ tuguni mɔgɔ min e bɛ sali la n filɛ ka nin min fɔ o y'a dɔ ye nagasili bɛ se ka kɛ tuguni e mɔgɔ min i bɛ ka fitiri de sali i kan ka kalan kɛ k'a bange de i y'a dogo i ye nagasili kɛ nagasili dɔ ye jumɛn ye tuguni i ye fatiya kalan i ɲinɛna sɔran kalannin kɔ i ye nagasili kɛ tuguni nin bɛɛ lajɛlen bɛ qabla salam de kɛ o n'a ɲɔgɔnna bon ni mɔgɔ min n'i ye nagasili kɛ i tilala ka jidili fana kɛ o ye jumɛn ye sisan e bɛ ka sali fitiri sali la misali la walima sagafo la an ko kalan kan ka bange de e ɲinana ka kalan kɛ dogo la o kumana i ye nagasili kɛ dɛ o fitiri kelen kɔnɔna na tuguni n b'a fɔ o safo kelen kɔnɔna na tuguni i ka arakan sabanan na i kan ka wuli ka jɔ de i mana bɔ tenturu la i kan ka wuli ka jɔ de mais e ɲinana ka sigi o kumana i ye dɔ fara sali ka tuguni parce que o sigili min filɛ ka kɛ o kun t'a la i y'o fara kan o kumana a bɛ n'a fɔ o sali kelen kɔnɔ i ye jidili kɛ i ye nagasili kɛ o kumana o tigilamɔgɔ fana a bɛ qabla salami de kɛ parce que nagasili fa min b'a la o de ka gɛlɛn nagasili fa min bɛ yen de o de ka gɛlɛn o kumana toujours i bɛ nagasili de furakɛ fɔlɔ o ye jumɛn ye o ye tenturuko fila kan n'i ka ko salam bilali ye i b'o de kɛ fɔlɔ n'i y'o kɛ i bɛ salam bila i ka sali ɲɛna o kumana a tɛ fɔ i ma k'i ka baada kɛ tuguni ko parce que dɔ fara sali kan ayi ne ye nagasili fanfɛla dilan ka ban o y'a bannen ala k'an bɛ sɔnba ma ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa ba'da salami in zada faqat o kumana ko ba'da salami bɛ kɛ de salamu alaikum bilalen kɔfɛ o de ye ba'da salami ye salamu alaikum jumɛn dongo de bɛ min kɛ sali la n'i bɛ bɔ sali la ni a ye o kɛcogo in yɛrɛ de i b'o de bila fɔlɔ ka bɔ sali la pewu o kumana ka sɔrɔ ka i ka tenturuko fila kɛ mais o bɛ kɛ de tuma min na n'i ye dɔ fara sali kan parce que an bɔra ka min fɔ sisan o ye nagasili fanfɛla ani mɔgɔ min ye nagasili kɛ ani mɔgɔ min a ye jidili kɛ ka tila ka nagasili kɛ o fila bɛɛ lajɛlen bɛ qabla salami de kɛ n'o ye ka kɔ salamu alaikum bilali ɲɛ ka tenturuko fila kɛ ka bɔ a ma to dɔn in o ye maa min ye jidili dɔrɔn de kɛ parce que nagasili dɔrɔn an y'o ta fɔ ka tila ka nagasili ni jidili fana ta fɔ o kumana mɔgɔ min ye jidili dɔrɔn kɛ dun masalan sali fana sali la e ɲɛna ka kalan bange i ye jidili kɛ walima sagafo la arakan sabanan i kan ka wuli ka jɔ de i ɲɛna ka sigi o n'a ɲɔgɔnnaw o kumana n'olu kɛra i bolo sali la o kɔrɔ k'e dɔ fara sali kan i ye jidili kɛ sali la walima an ko ni i tɛgɛ fila farila ka bɔ dugumakolo la ani kunberi farila ka bɔ dugumakolo la i kan ka continuer de arakan sabanan na arakan filanan na i ɲinana arakan filanan i kun kan ka se ka tahiyya kala mais e ɲinana ka wuli ka jɔ a tɔgɔ i ɲinana ka wuli ka jɔ mais e jɔlen kɔfɛ walima i tɛgɛ fara ni i kunbere bɔra dugumala la ka ban e tilala ka sigi tuguni
o kuma ye jilli kɛ nga n'a sɔrɔ ko olu ma fara duguma ko la ni segina ka sigi ka sali kan sujudu tila o la mais e wulen ko fɛ ka jɔ tila ka sigi tuguni k'i ka tahiyya kala comme kɔrɔlen o kuma ye do fara sali kan sa o kuma fɛn n'a bɛ faamuya ko do farla sali kan de o bɛɛ lajɛlen bɛ ba'da salamin de kɛ yani salamu alaikum bilalen kɔfɛ i bɛ tenturuko fila kɛ ni tenturuko fila kɛ i b'i sigi ka tahiyya wɛrɛ kalan ka tila ka salamu alaikum bila ala k'an bɛ sɔn ma ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ma hiya sunanu lati yusjadu li ajaliha ako suna jumɛn de don n'u bɛ sujudu kɛ olu kama an bɛna olu fɔ sisan parce que an tun bɛ ka exemple de d'i ma o kuma na an bɛna an da maga u yɛrɛ la kelen kelen suna minnu ni sujudu bɛ kɛ a kama yɛrɛ an bɛna o fɔ parce que an bɛna aw hakili jigin fɛn dɔ la sali kɔnɔna na tilanyɔrɔ hukumu 3 de bɛ yen nɔ farda ani sunna ani mustahabu an y'a bɛɛ fɔ ka tɛmɛ sali farda n'o tiɲɛni i bolo c'est obligatoire i bɛna ni o ye de sujudu se k'o dilan ni sunna de kɛra i bolo i y'a faamuya sujudu bɛ kɛ k'o dilan mustahabu fana o ka fɛgɛn o tɛ se sujudu kɛ la ni ye sujudu kɛ mustahabu yɛrɛ kama i ka sali bɛ tiɲɛ i y'a faamuya o kuma na sujudu bɛ kɛ sunna minnu yɛrɛ kama parce que nin kuma in na i b'a faamuya de sujudu bɛ kɛ sunna dɔrɔn de kama ni sunna nagasira walima a jidira o kuma na sujudu bɛ kɛ minnu kama an bɛna o fɔ sisan hiya saman o ye 8 de ye fɛn 8 de bɛ don sali kɔnɔna na n'o y'i sɔrɔ dɔrɔn i kan ka sujudu kɛ amma qabliyan aw ba'diyan a ka kɛ qabla salami ye walima a ka kɛ ba'da salami ye fɛn 8 kɔni de bɛ yen nɔ qira'atu ma siwal fatihati parce que fatiha kalan o ye farida de ye mais sura min bɛ da fatiha kan walima i bɛna fɛn min fɔ ka fara fatiha kan o ye sunna ye i y'a faamuya o kuma na i b'o min fɔ ka fara fatiha kan n'i y'o to yen sali la dɔrɔn sujudu bɛ k'a kama parce que i ye nagasili kɛ i ye sunna nagasi sunna gɛlɛn dɔ fana wal jaharu bangeli fana sujudu bɛ k'ale kama masalan i ye fatiha bange walima i ye sura in bange i y'a faamuya o kuma na sujudu bɛ kɛ o fana kama wa sirru yani a mana fɔ k'a bange a ka bange yɔrɔ la yɔrɔ min i kan ka dogo masalan sali fana sali kɔnɔna na e kan ka kalan dogo de lansara sali kɔnɔna na i kan ka kalan dogo de mais e ɲinana ka kalan bange ninnu na o kuma na i bɛ sujudu kɛ sujudu jumɛn ba'da salami salamu alaikum bilalen kɔfɛ i bɛ sujudu 2 kɛ aw sirri walima ni mɔgɔ min ye gundoli kɛ masalan kalan kan ka bange yɔrɔ min na e y'a dogo fitiri sali kɔnɔna na safo arakan filanan fɔlɔ ni filanan na fitiri arakan fɔlɔ ni filanan sɔgɔmada bɛɛ e kan ka o kalan bange de e ɲinana ka taa o kalan kɛ dogo la o kuma na i ye dɔ fara i ye sali nagasi o kuma na i bɛ sujudu 2 kɛ fɔlɔ yani k'i ka salamu alaikum bila wattakbiru marrataini allahu akbaru minnu n'u bɛ fɔ sali kɔnɔna na i birito ni wulito i filɛ allahu akbaru minnu fɔ n'i ye o 2 to yen nɔ kelen tɛ dɛ n'i ye 2 to yen nɔ walima 3 dɔnnibaga dɔw ka fɔ la o kuma na sujudu bɛ kɛ o fana kama ayiwa ale fana bɛ kɛ qabla salami de ye parce que a bɛ n'a fɔ i ye sali nagasi o kuma na kibaru bɛɛ bɛ ten koyi siwa takbiratul ihrami fo allahu akbar fɔlɔ min filɛ donna ye sali kɔnɔna na ni m'o kɔni kɛ i ka sali bɛ tiɲɛ pewu sujudu se k'o dilan parce que o kɛlen ye farda de ye u b'a fɔ o ma ko takbiratul ihram ale ye farda de ye an y'a yira sujudu ka place tɛ farda la a se ka foyi ɲɛ o la ni farda kɔni tiɲɛni bolo dɔrɔn labɔda an ta'ati biha i bɛna ni o ye de o mana sujudu nana sunna dɔrɔn de kama o kuma allahu akbar fɔlɔ min i filɛ fɔ ale ye farda de ye sujudu se k'ale labɛn wa tasmi'u tasmi'u o de ye sami allahu liman hamida i filɛ o min fɔ sali la n'i y'o to yen nɔ dɔrɔn i bɛ sujudu k'a kama
ya famiya nga shen kelente de ni ya toy shen fla walma saba arakan saba bela jilen kono imafo walma arakan fla kono na don ba do ka fola imafo okmana kibi sujudu fla ke o kama parce que ya toy la asilla okmana ibe qabla salamin kede wa tashahhudu li awwali tayaffulu ni mogo min yo fana toyo no tahiyya drompe isigira ko ma tahiyya de kala hal ni sigira ni ma tahiyya kala okmana iye nagasilike masalan salifa na imana kelen salika fla salis flanan konna ne kanga sigire ka tahiyya kala ka wulu ka tra sabanama ani fitiri imana fla sali ikanga sigire ka tahiyya kala ka wulu ka tra sabanama la zarafana ikanga fla sali ka sigire ka tahiyya kala ka wulu ka tra sabanama sagafo fana ikanga sigidi arakan flanana ka tahiyya kala ka sigiga tayakala ka wulika tra arakan sabanama afamera okmana isigira koy nga ima tahyakala ya famya okmana ibi yen nagaslike salila yen nagaslike salla okmana qabla salamin de beke ofanana wal julusu lahu sigili fana aye ima ofanake okoro ni ma sigi koni okoro ima tahyakala ndi okmana ibi sujudu flake ni fana sigili ntanyali kama parce que yes anya fo sigili mi imana wuli ni kumbere ni bolo e doron abana imaka nga sigibli nga ni sigida okmana abi hukumbe yele massa masalan ema tayakkala ima sigima tayakkala iwula ka jo okoro ikunga nga qabla salami deke ikanga centre ko fla deke yani ka assalamu alaikum bla mais ala yake e wulle ka jo walma bolo ni kumbere bora duguma walma iwula ka joyere tlala ka segi tuguni ka tahiyya kalan tuguni ika salika ni bela don baga do ka fola mais ibi baada salam de ke sisa parce que jidil leke nasori kuma sigi pew qabla salami mais tlala bana ka sigi ki ka tahiyya kala ka tlaka wuli ka jo okuma ibi qabla salam de ke ibi baada salam de ke wala wa tashahhud sani tayaflana ni mogo mi ma ofana ke yen nagasili ke salla ibi qabla salami de ke ya famiya ibe qabla salam deke isigida ko inga ema tahiyya kala nyinan kama okmana ibe qabla salam deke akonga o tahiyya fi salati sulasiyati wa hiya al-maghrib wa rubaiyati fa adh-dhuhr ka adh-dhuhr komi ina fo sisano arakan sabasali walma araka nani sali okmana hakilla ni nyoro nunu fama ni shegi ni mogo mi nye nunu toye no dron ibi sujudu ke nunu kama hali naqasa au zada man ata bisirri makana aljahari wa ata biljahari makana alsirri ako mogo mi inna ni dogoye bange ka plasila kalan dogoli inna ni oye bange ka plasila walma inna ni bange kalanka plasila yali nintigila mogo ye nagasili deke wa walma ajidili deke amina farfashia di ni fanana man taraka aljahara fi ma yujharu fihi akoni mogo mi bange toyenno yoromi nubo o kalam bange de masalan fitiri arakan folo na flana sagafo arakan folo na flana ani sogoma dabbe nunun kanga bange de okmana ema o kalam bange wa ata badalahu bisirri atigila mo nanani o falende ye kake dogola nunun kalan kanga bange de en nana ku kalan dogo faqadi hasala minhu naqsun ako nin tigila mo nagasili de ale soro wa alayhi an yasjuda okmana munde be wajibiya aleka abe wajibiya ka aka tenturu ko flake qabla salami yani ka ko salamu alaikum blalinye komi anya fo chokomina hakilla ni famiyara idza qitasara ala harakati lisani ako na kun dana nenkal la maga duran pedima wa huwa adna sirri ako odeye dogo danye odeye dogoli danye masalan nenkal la maga duran odeye dogoli danye falau abdala aljahara bi a'la sirri akunga nasoro ka kunya fale akunye bangen fale ne kake aywa dogo sanfelai wa huwa
ale an yusmi'a nafsahu ayre tulo tumbe ayre kalankan na ola ya famiya fala sujuda ale ko tenturu taka ola parce que mogo do be yen olu yere se ku dawa ne fenyete u ba fo cogo mena olu danye koy o kuma na yere tulo be akalankan na ayre bolombe ka bangere ni oye awo ko bi wasake ati sujudu ko kama parce que o ta ale ka nagasili o ya ale ka taa cogo di hakilla nin famiyara wa man taraka sirra fima yusirru fihi koni mogo min ye dogo fana to yin dun yoro min u kan ka dogo kɛ ina fo sali fana a bɛɛ lanzara bɛɛ fitiri araka laban safo araka sabana na laban olu de kan kalan kan ka dogo wa ata badalahu bil jahari nana k'u fale k'o kɛ bange yoro min kalan kan ka dogo ɲinana k'o kalan bange faqad hasalati minhu ziyadatun o kumana ko nin tigila mɔgɔ ko jidili de ye ale sɔrɔ sisan a bɛna fɔ a ye dɔ fara sali kan wa alayhi sujudu al-ba'diyu o kumana ba'da sujudu de bɛ kɛ ale ye sisan o de b'ale kan a k'o kɛ o kumana a bɛ tenturu ko fila a b'o to yen nɔ a ka salamu bila fɔlɔ n'a ye salamu bila ka tila a bɛ sɔrɔ ka tenturu ko fila kɛ idha rafa'a sawtahu fawqa isma'i nafsihi ako nin fana sharti de n'a ye a kan kɔrɔta ka yele a yɛrɛ ka mɛni hakɛ kan wa man yalihi ani mɔgɔ min bɛ ale kɛrɛfɛ o tulo b'a kalankan na o kumana o de ye sujudi bɛ kɛ o de kama fa in lam yarfa'a sawtahu fala sujuda alayhi n'a sɔrɔ k'a ma kan kɔrɔta ka se o fana ma a yɛrɛ tulo kun t'a la mɔgɔ min b'a kɛrɛfɛ o tulo t'a la ayiwa ko sujudu tɛ a ka o la wala yusannu sujudu sahwi li tarki al-jahr ako utake sunna ye sujudu sahwi ye ya famiya nyina sujudu ye li tarki al-jahri aw li sirri illa idha kanat al-qira'atu fi salati al-fard na'am ako an filɛ ka nin min fɔ nin ye kalan bangew a gundo ako sujudi sa ɲinan sujudu tɛ kɛ sunna ye nin na dɛ fa ka kɛ i bɛ ka sali min kɛ n'o ye farda ye amma in kanat qira'atun fi nafli ko n'a sɔrɔ nafila sali de don kal witiri i n'a fɔ i bɛ ka witiri de sali wali idaini walima sali ba ni salin cini fala sujuda ale sujudi tɛ ka o la dɛ misaliya la nafila sali min a kanulen don k'a kalan bɔ kɛnɛma i n'a fɔ saliba ni salincini o kanulen don i k'u kalan bɔ kɛnɛma o cogoya kelen do fana witiru ni shafi'i a kanulen don i k'u kalan bɔ kɛnɛma nka e y'i tugu de walima i ɲinana de i y'olu kalan kɛ dogo la ayi foyi t'i ka o la kalan dogo kalan bange sujudu b'a la o bɛɛ lajɛlen bɛ faridako de la a faamuyara o bɛ faridako de la ne m'a fɔ ɲinan sujudu tɛ kɛ nafila kama de ayi mais kalan dogo n'a bange kɔni o fanfɛla tɛ a bɛ kɛ nafila ye yɔrɔ min na an bɛna an da ma olu fana na inshallah o kuma na kalan dogoli n'a bangeli ka sujudu kɛ o kama o ye farda de ko ye nafila sali kɔni a kanulen don sufɛ nafila o nafila n'i b'a sali k'a kalan bange nka i y'i tugu walima i ɲinana de k'a kalan dogo ayi i ka sali ka ɲi i ye ɲuman kɔni to yen o cogoya kelen do fana tilefɛla la nafila fɛn fɛn kan ka sali a kanulen do i k'a bɛɛ lajɛlen kɛ dogo la i y'u tugu de walima i ɲinana de i y'a kalan kɛ bange ye ayiwa i ka sali ka ɲi fosi t'a la nka i ye kɛcogo ɲuman to yen nɔ ya rabbi ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ma huwa naw'un ziyadati allati yusjadu laha sujudu al-ba'diyu ako kumana nɔɔnɛya jumɛn de bɛ yen nɔ jidi nɔɔnɛya jumɛn de bɛ yen nɔ n'u bɛ sujudu kɛ a ye baada n'u bɛ baada salami kɛ o la yatarattabu sujudu al-ba'diyu li ajali ziyada a ko sujudi sahwi baada salami bɛ tugutuguli kɛ mɔgɔ kan dɛ tugu mɔgɔ de la mɔgɔ min n y'a fɔ jidili ka fanfɛla de la a bɛ kɛ de n'i ye jidili kɛ de
ka tenturu ko fila kɛ salamu alaikum bilalen kɔfɛ a ko o bɛ kɛ de ni dɔ fara sali kan de sawa'un kanati ziyadatun min jinsi salati a ko i ye min fara sali kan hali n'a sɔrɔ ko sali nɔnɔya dɔ de don ka ziyadatu raka'atin i n'a fɔ i ye urukuyi de fara sali kan i ye kunbereminɛ kɛ fila ye awi sajadati walima i ye tenturu kan ka kɛ fila de i y'a kɛ saba ye awi salami walima salamu alaikum de amukanati min ghairi jinsiha walima i ye fɛn dɔ kɛ min tɛ sali yɛrɛ dɔ ye kal kalamil ajnabi i n'a fɔ ka kuma wɛrɛ fɔ kuma min tɛ sali kuma dɔ ye o kuma na tenturu bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kama i mana sali kɔni jidi dɔrɔn a kɛra sali yɛrɛ baara dɔ ye ka fara sali kan walima i ye baara dɔ de kɛ min tɛ sali baara ye n'a cayara a dɔw bɛ sali tiɲɛ yɛrɛ wa yushitaratu fi hazihi ziyadati an takuna qalilan sahawan ako u b'a sharti nin jidili na a ka kɛ ɲinan fitinin de ye ɲinan fitinin fa in kasurati abtalati salatu n'a cayara k'a bɛ sali tiɲɛ dɛ sawa'un kanati min jinsiha ako a damaka kan a kɛra sali yɛrɛ nɔnɔya dɔ ye o i n'a fɔ sisan ka arba'i raka'atin fi ruba'iyyati e bɛ sali la sali fana sali arakan naani de don e tilala ka ɲinɛ ka arakan naani wɛrɛ fara o kan o cayara kojugu dɛ o ɲinan cayara kojugu o kuma na o sali in tiɲɛnen don wa raka'ataini fi suna'iyya walima arakan fila de don sɔgɔma sali e ɲinana k'a kɛ arakan naani ye ka arakan fila wɛrɛ fara kan nin kɛra ɲinan ye kojugu nin ɲinan dan tɛmɛna nin sali in tiɲɛna fana fitiri arakan saba de don e tilala ka saba wɛrɛ fara kan o sali kelen kɔnɔna na ayiwa k'a kɛ 6 ye an b'a fɔ ko nin ɲinan in cayara no ɲinan cayara yɔrɔ min na fo ka sali yɛrɛ ɲɔgɔnna fara sali kan yɔrɔ yɔrɔ o sali tiɲɛna o kuma na o ye ni sali nɔnɔya dɔ de don am min ghairi jinsiha sali bi tiɲɛ fana n'a ɲinan gɛlɛyara kojugu hali n'a ma kɛ sali nɔnɔya dɔ ye ka kasirili kalami i n'a fɔ kuma caman e bɛ sali la i bɛ kuma la aw aklin walima e bɛ sali la i bɛ dumuni na aw shurbin walima i bɛ sali la i bɛ ka min i nɔfɛ wa hakki jasadin walima i ka farisiɲɛ de cayara kojugu wa nahawi zalika o n'a ɲɔgɔnnaw e bɛ sali la waati bɛɛ i b'i ka dulokiba jigin i bɛ to k'a yɛlɛ i b'a jigin i b'a yɛlɛ i bɛ to k'a fara ɲɔgɔn kan i b'a bila n'a cayara dɔrɔn a bɛ maa ka sali tiɲɛ sujudu ko t'olu la wa kazalika fil butulani in waqa'ati amdan ako a bɛ tiɲɛ fana an filɛ k'a fɔ ɲinan sujudu bɛ kɛ fɛn fɛn kama n'i y'i tugu k'a kɛ o tɛ ɲinan bilen dɛ i ka sali tiɲɛnen don walaw qallati hali n'a dɔgɔyara ka ta'ammudi nafa i n'a fɔ maa min ɲinana ka file fiyɛ i bɛ sali la wal kalami walima i ye kuma dɔ kɛ i ka sali tiɲɛnen don walima an ko yɔrɔ min ɲinan sujudu de bɛ kɛ i y'i tugu de kalan kan ka dogo de i b'a dogo kalan bɛ ka dogo i hakili b'a la fana i y'i tugu k'a bange i ka sali tiɲɛnen don dɔnnibaga dɔw fɛ ma huwa hukm man shakka hal ata bi rukunin min arkani salati aula ako maa ka kire jumɛn ye maa min sikara ne nana ni sali nɔngo dɔ ye wa walima mana n'a ye de nɔngo ye jumɛn ye Allah wa farda ninnu de ko don man shakka hal salla raka'atan aw raka'atayn ni mɔgɔ min fana sikara ne bɛ n arakan filanan de la wa walima n bɛ arakan fɔlɔ de la walima ne bɛ arakan filanan de la wa walima ne bɛ arakan sabanan de la o sika donna i na i bɛ mun de kɛ sisan o tigilamɔgɔ fa innahu yabni alal aqalli o kuma na a bɛ joli kɛ dɔgɔman de kan masalan e sikara fila dɔ wa kelen don awɔ i bɛ joli kɛ kelen de kan i bɛ na ni filanan ye ka na ni sabanan ye k'a to dafa n'a sɔrɔ i sikalen don n ye saba de kɛ walima naani de don o kuma na i b'a kɛ naani i b'a kɛ saba ye siɲɛ kelen o kuma na i bɛ na naaninan ye n'a sɔrɔ e sikara de n bɛ saba de la walima n bɛ fila de la i b'a kɛ fila ye siɲɛ kelen toujours min ka dɔgɔn i b'i binna o kɛ o de kan yaani o kɔrɔ i b'i joli kɛ o de kan
wa ya'ti bima shakka fihi o kuma isikara feminare ibnani oye kelen do wa fulado ibado ngoni kelen keraw isikale me flako de la o kuma ibnani flana yin fulado wa sabado flako ni kera isikale me sabanandi la ibnani sabanai sabado wa nandi do o kuma na saba kera isikale me nandi la ibnani nanai o kuma toujours isikale no femina ibnani oye wa yasjudu ba'da salami ibnani ba'da salami sikan kofe wa misluhu o nyogona do fana man shakka ni mo min sikara hali sajada sajadatan aw sajadataini ne sujudu kelende ke wal ma nyefla de ke kelen goni o dangane bi bolo flana isikale mbode lo kuma ibnani flana shenkele ni yoke ni salibi ban fana bi ba'da salam ke aw hal qara al fatihata enyina nakasika walma isikara yal ne fatiha kalam folo wa walma ma kalande kama yabini alal yaqini man shakka hukmana tuzu ibna ni aidi ibna ni fatiha ya famia hukmana be fatiha kala kaman shakka abina fo ni mo min sikara hal kharaja min ash-shafi aw ila al-witr ni mo min sikara nebi kanga shafu ide sali wa safu fulana de la wala be witr de la okmana ibake shafu iflana tuzuru aw min zuhrin ila al-asr walma abik alibika sikade mbora salfana nakata lazara de ma wala be jumende la okmana ibake salfana shinkili basro mure kefolo misali yala فحكمه أنه يبني على اليقين تنظر ننتقل مغو أكاد دنغان يبو منكا أبي بناء أكودك أبي جاكيدا أودلا ويعتبر نفسه ما يزال في صلاته الأولى أبي جاتي منك أيربولو كافوكو ألما ولي هلسا أبي سالي فولو دي كوننا يا فاميا إنا فو سيسان ويشافوي أن سالفانا دي سيسان okuma be shafu ide takafombo de la ni lazran salfana de abake me salfana de la okuma wa yasjudu ba'da salami abe ba'da salamin ke nin kofe summa ya'ti bi salati thaniya okuma binna ni salfana no witri ani lazran isa hal yabni ala al-aqalli alal aqalli man istankahu shakkun wa sahaw akoni mogami yali o fana bi joli kewa dogmande kawa ma min kira sikal lazimi boy wal manyina daiman ale be sikade la salla ina fa hakli wasu be mogomina wal ma daiman ale be nyinan konna de la inna man istankahu shakkun وهو من يأتيه شك كل يوم ولو مرة في صلاة من صلوات الخمس نعم أكو ني مغمي ني أوكيرا سيكال لازمي مغي سيكال لازمي مغي جوندي وي مامي سيكابنا عليلا دونغو دون هل ناكيرا شينكلين دي أكفر دا سالي دورو كونانا وتكلا مغي توكو سيكال لازمي ما دونغو دون abe sika akasali konnana ka ta soma la katabla saqafu silla atte usele abadana ma sika fendola toujours otigila mo o sika lazimi modi hali salla salasan aw arba'an ale sikara yali ne arakan sabadi saliwa wal mami arakan nanin dila sika lazimi mo ako otigila mo لا يبني على الأقل ولا يأتي بما شك فيه وعليه السجود البعضي أكو تيلا مو عليه بالسكا ينتو يبيو أبي السكا ينتو يبيو أتي جولي كي فتينينكا أتنا نفهم فناي السكرامونا يا فاميا أبي سجود أبي أكا سلامو بلا كبعد سلامو كي أبانا وعليك كيري ما من كرا سكال لازم مو على السكال دائما صلى أكمنا نا سكرا نان دوا سبادي دو أباك ناني شينجل أبي سلام بلا أكمنا نا يكا سلام بلا أبي تنتركو فلاكي دائما عليك تاچكو دفلني عليك سالي بي أبي بارا سلام دكي
fa in bana alal aqalli ango akana bina uke fitinin ka akara ni nan fanai ni ala yake na ye joli ke fitinin de ka ale sikara be sabana de la walma be nan la yare yake sabaya abulu wa ata bima shakka fihi okuma na sikale no femina abna ni oyi nan ni o fanai lam tabtilu salatuhu akasalti chiede akasalikai amma manista hanka usahawun ni sikal lazim moy mais mame nyina yerde ba ale lazime nyina ni sikati kelenyam ale ko ni daiman ale bi nyine de wa huwa alladhi kasura alayhi sahaw walau marratan fi kulli yawmin ako we ma fana de mami abin nyine halna kera dongo do shinkelende ko de to ko nyina basigi mo nyina lazime ma فليس عليه سجود قبلي ولا بعضي أكو قبل سجود ننتقل إلى موقع وبعد السلام فنتاكا وعليه أن يصلها صلاته إني أمكانه الإسلاه كوك منا مبالكا سيسا علي باكا سالي دلاندر چوغيا مي نابا دو أبسكا دلا أو چوغيا لا فمثال من أكو ماكا مثالي lam yumkinuhu al-islah ni oire aseka mafawiya kale kaga salindla man ka sura sahaw ani surati kathiran alibin yina de suran de ko kacaya fala yash'uru hatta yarka alimana fatiha kalanka ba abin yini ka kumbere mini oire de alika ta chugoi alibin yina ode ko kacaya parce que mo ngan yina yoroti kilenye daiman alikon mana fatiha kalandoro abta kumbere mini nina ya famia au kasura sahawu ani tashahhud wal ma'a alibin yina tahiyya de ko watibe nale ko sigira doro abi assalamu alaikum bla wal mataya folo nale sigira doro abi dade sonma doro abi wulika jo o ya alika yina mfene fala yashuru hatta yufariq al ardi tayafolo la ale hakilti jigala abadan fo abi dugma ko lo faranyo na tege ana kumbere fa innahu hukman amflika ninke choko flami mpo nunu yastamirru ala surataini nunu ga ke choko flame ubu continue uka ubu continue fala sujuda alayhi sujudu tu konfana wa misalu man ma fana kan misali yata'atta minhu istila nalibna nisali nyani an yakusura alayhi sahaw kafo alega nyina ode kacha fi sujudi sani yati sujudi fulana alebe nyina ode ko watibe fama yash'uru hatta yastaqbila qa'iman na'am ako aleti bo o kalama abada faka wulika joka kle daiman alebo chogo yendela fa hadha yumkinuhu al-islahu ukmana ko nye chogo be ninga salina idha tazakkara qabla aqdir ruku' hukman nale hakili jigina la yani aka kumbere salitu ni kumbere minini masalan ale nyina na sujudu fulana ne ko awulla ka jo aywa abega fatiha kala abega suran kala yani aka kumbere min hakili jigina la jaga ne manga sujudu fulana ke otigila mo wazalika bi an yarji'a jalisan abi seginde kasiki nasigira summa yasjudu sajadata thaniya abe aka tenturu ko flanai abake allati saha anha anyina na tenturu min kokoni wa yutimmu salatahu abaka salito dafasa wala sujuda alayhi sujuduti in fanaka ba'da salamin inti aka fa illam yumkinuhu al-islah ni aya soroko ke chogoyin aseka nye chogo ya shila ka allam yazkuru illa ba'da aqir ruku'a ale hakili majigala fo atara kumbere mineni hakili jigala wasa ale kumbere mine kaba in qalabati rak'at allati aqada ruku'aha wa hiya thaniya yani abe o araka inde yele masisa aywa kake arakan flanai araka'atil ula arakan folo wa yutimmu salata hukman abisra aka sal dafa
wala yarji'u li islahi al-ula akana fo kabi ala kan folo ka bo dlanka nyede aba continue wala sujuda alayhi sujudu taka li hazihi ziyadati ninjidili mfanana ba'da salami ato fanake wa bihaza ako abeni ninde yu'lamu ubadon anna allazi yastankihu shakkun kafo mami ni okera sikal lazimi baye huwa allazi ya'tarihi shakkun mami be sikal jatimine fi shay'in kasiri fen chamandela hali fa'alahu yalo fana baka ni choko yana wa aula wal ma'i wa anna allazi yastankihu shahun huwa allazi ya'tarihi sahu kathira min tarki sunna aw farda ako ni mogomi no kera nyinal lazimi mode ko ale ko ni ba kan nyinan de jatimine fen chamandela sujudu law tenturu law kumbere mineni naw sali sunna ula afarda ulaw ale ba ka bedela pani nyoka kiride okumana ni anye dofo hakila famia basurla ni nyoro nununa sujudu ko nununa bon ambe walanda nyongiri yanno ni ala ya latige donwere ala yo yirana araba suwere insha Allah amena kuma mogo kan mogo minu nate nyunu fe aywa uka sujudu sahabike ya famia amina ni ulu fanai insha Allah amba ajoyano ya samogona famia basura la parce que ni walanda nunu fle un nafaka bon choko mina nu chaara doron abi nyagami mogoma ameta anu ye dondon ya sa mogona famia chaman soro ala la nyini te walanda chamai la nyini ye famia chamandi ni ye walanda chamanta ni famia dogoyara doron aywa abeke inafo bara chama nafa fitini ya famia iga barake hake nafaka bonya o de kafsa hukmana ambe hake to yin lamen kilo bela jilen bulu sisan ba soro muso korba chama sigilembe ko arajo koro ubeka allame chokorba chama sigilembe ko arajo koro tuba kono yani tuba kofe anyanga bugu fiula fenfe lameni bagay ibi yoro yoro la anga foli be katara ima anga foli be katara au bela jelema mo chama de ba fo anye ka fanga wala ndati teme uka ubu concentré ka sigi ka kono an nafa bonya kama aywa la nyini mimbala aywa kuma diate de famya nyini de kodo ni mi fora baraka kenai salika gelen ko sobe ande la ka foya ka teme zirite baro jate wajulde do salifana aka gelende lahara don jonka bara folo mi ube nyini ngala salde do nu ya sor ko chenendo bara bende uti maga to laere anyo fokateme salika gelende aka gele ka garaba katani yere ya famia ito ika wakati do ta ala yere nyinni kama ni ka sali kana sali ni foije mana sali ka gelende ala ka tangali noya anye ya rabbi ala ka tangali noya anye parce que ante bara foy soro nga geleni sali kambe ala soro ni oyi anga sali anga njija fana kechoko kanye ala ka hine karon demala akumba foko salti saliye ko salimu ye saliye kalanga dafa kumbere mine ka dafa tentunu ka dafa sigili ka dafa salin nongo be abela jelen ka dafa akumba fo tende okumana iga ngani anyoma ta iga salla imana Allahu akbar fo kana fatiha ke para katani yere afo chokonya ni tise gere mogodo la malo ya talaw ika nyinyi ni ka don ni ya kalan ka do ake choko nyuma e fatiha kala ka ba sura min no gaira ima ni so yara yele jani ma aya min no gaira ima o kala ni tara kumere minenina
ibi basigi doni amana doga chogo chogo subhanallah al-azim wa bihamdihi osin sabafo ya famia iki basigi doni kumere minenina ni wula ka bo kumere minena iki to ikajjo ka clé ikolo be ka sigi yoro soro okman inada sujudula tenturula ni tara tenturula aywa amana doga chogo chogo subhana rabbiyal aala wa bihamdihi osin sabafo sujudu janya okanya kosobe ya famia ala kira ko alayhi salatu wassalam ni mogoyi tenturuke mereko be ka duaw ki fika wuli ya famia ako ni be sujudu la fana ika jurubu bela jele mini kana bebe woyo ka jigi ni sigira fana ika sigi chogo nyumanna ika sale konnana okmana I minga gelna be iki hakilto ika salife nyina sujudu en soro o tato ki hakilto ika salife ba soro mo do bena hakil ba ka salife me qabla se ka soro baada ba soro parce que qablan baada ala kira rasul alayhi salatu wassalam nala kira ta kira di na kira manto na be ke chogodi ala kira ya ke chogono ma na soro ka kete suna ala kira ti nyina aka sali konna mana sali nindi ika bela jelenke ake chugula ka dafa mogonye bilaw mogonye tilaw adon ko ala nye bila wa ibika sali ke wala min kama ala de bi sarana ide ya famia na fambe salla na ngamba fo suina mbishia sali ni sogoma sali ka ta sogoma na katabla fof sal fanana ni sal fanana sal do ye junubu fen feke woni nyokonche abe binga boyla kabayra ko tede jirbu misemanu abebe bi ne lanzara sali salfana ni lanzara ci ye fenfenke ko fana bebe bi fitri safo salfana lanzara ci mana fenfenke fitri mana sali o bebe bi safo ni fitri ci ne safo sali imana fenfenke o bebe bi fajiri sallen ko fe fajiri ni safo ci ne jirbu ka bebe bi o bayira maka ngai cestiri o kola mama nganga oke tulonge fenye mona ambi ala yafa deli ate komi anyire ka sale ke choko kan kate moto kande wajuli mbi nyi sambe de ma nyire bala wallahi ambe de kodo anga ncesiri anga saliki ake chokola anga na saliki para katana nyire kakena fo ayi daga bondala otede daga bondala te ni do e salila ka gele ko sobe e o be kina fo ni shebe ka nyo shoki tembe takadro abe wuli abe daddu ma dara abe wuli tuma do ati ma fago ya yere o te saliye de ala kila dilla alayhi salatu wassalam aya ka sahaba do la sigi aga siga aka salika bisin sababu je nana asalla ala kila ko na ima salita siga kan atara siga kan akon na ya manye ta siga kan fosnya saba ce ko kuma ala kiran te fengor do minti ni yani nte ni sa fela don nga sal ci ko bere flene tan be iba nye de fonye sa o ba ira c'est pas facile quoi amano o kuma na di mogomi ibi fe ka kisini bela jelema I janto jamasal yorola ibi janto jamasal yorola ibi hakilto jamasal yorola ibu no ki tayro yi misrila to ta sali jamasal yorola kanyo ko sobe obe mo deme ba sali jugu chamana okmana leri sera ambe walanda blay walanda banen ko fe angu meka hakilji kan ladilika ni yoro nonuna mafu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مكة المكرمة مدينة المنورة عليك بنيوني Agence de voyage Majura hiji imura okejugo nyuma jabaladu aw minu ma fe kaka hiji udafaleke imura billet d'avion fana bi fere ou fait wari transfer Western Union MoneyGram Orange Money agence Majura binimbela jeleke wa ukada uyele meka bla aw ye silama aw minu nya kanu kaka hiji uke walikele imura maube ubolo minu nyemagando takanga ke fan fanve kadamine Madina Maka Mina Muzdalifa ani Arafa nimbela jele bla saraba ube ubulo dumini ngota fa fene fe la be fene sabati mbe dumini minu ndi makele no ye anyeruka la dala dumini unye otobi ba ube kene ya kota fa fene fe jete mine kembe ka kene ya tikila ma kangara unda kulu bla aka kene ya buluka itani sigiche fe minu wajibi ya mamo seben bura ladu ndaula apo carte d'identité kele min dati bande wolo sebengele ane carte ni na kele ngolo photo denjegi min jabo mbe jemaka agence Majura malikono ani malikoka bana maserkli bela jele tuba ana lamini soro yoro kelembe udo uvlen yeri Mohamed Sengela imeblu basedo silala bureau numéro B15 awise ka maminu mene wele ka kuna foni wora usoro Bamako afoko asansa ako 79 27 20 72 Mamadou Sila 76 32 56 26 Ulei Dieng 72 35 25 72 Bayaya Haidara 73 42 42 42 Ahmada Tamba Sila 66 23 48 44 Toubana Lamini Abise Kamadi Balasila Kongo 75 13 10 70 Walekele 69 31 46 45 Maju Ukama Kobajalu Basila 73 08 21 45 Abise Ka Kongo 66 87 52 81 Fenena Agence Majura Heji Imura billet d'avion Fereli Akawaru transfer Orange Money Western Union MoneyGram Dakurunya kele au makunya sera ubela jelebi dafa yoro kelembe umena Agence Majura du Alaka Heji Noya Silami يا أرحم الرحمن